dolo ye fɛn min kan ka ɲini ka dɔn anw fɛ an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw k'a ma ko buuju mais bi mɔgɔ de a bɛɛ yɛlɛma ka kɛ dolo ye nka fɔlɔ a tun bɛ fɔ de ko buuju gosi o b'a diya dolo tun b'an fɛ yen k'a sɔrɔ an bɛ kuma fɔ minnu kan k'a sɔrɔ olu tɛ nka dolo tɛ se ka dɔn fo adamadenya fana de ka dɔn n'a bɛ fɔ ko mɔgɔya yɛrɛ fo mɔgɔya yɛrɛ de ka dɔn parce que i mana dolo kalan cogo cogo i tɛ jinɛ kungo fɔ i tɛ mɛlɛkɛ kungo fɔ i tɛna ala fana kungo fɔ o la i bɛna jɔn kungo fɔ o ye mɔgɔ de o la n'i ye dolo kalan cogo cogo f'i ka adamadenya de kalan ka mɔgɔ yɛrɛ ye fɔlɔ k'a dɔn nka mɔgɔ dɔnni o de bi kɔfɛ i bɛ dolo kalan mais n'i ye dolo kalan k'a sɔrɔ i ma mɔgɔya kalan a ka gɛlɛn e ka se ka kuma dolo kan nka ni a fɔ a fana ko buuju an y'a fɛ fɔ a fana buuju kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ de ye ka mɔgɔ ka ɲɛnɛmaya dɔn i n'a fɔ k'a dɔn nin tigi nin bɛ cɛ su don walima nin bɛ muso su don walima nin tigi tɛ furu ɲɛ walima nin tigi bɛ se ka furu ɲɛ walima n'i ye nin furu a ka ca ala fɛ nin bɛ se ka mɔgɔba bange i ka so walima n'i ye nin furu mɔgɔba tɛ bɔ a la o musow bɛ yen muso dɔw bɛ yen misali la dolo dɔnni tɛ fiyewu adamadenya dɔnni na n'i y'o muso sugu ye o tɛ mɔgɔba wolo an bɛ misali dɔ di a dɔw la an bɛ misali dɔ di n'ala sɔnna fo mɔgɔw ka faamu sɔrɔ i bɛ muso dɔw ye u bɛ tɔgɔ bɔ mais tɔgɔ in bɛ jigin duguma parce que tɔgɔ dɔ bɛ yɛlɛ sanfɛ dɔ bɛ kɛ milieu la dɔ bɛ jigin duguma n'i ye muso ye min tɔgɔ bɛ jigin duguma o muso tɛ se ka mɔgɔba bange non o tɛ se k'o bange o muso sugu ye cɛw bɛ siran i b'a sɔrɔ a caman bɛ yen dawulatigiw don nka cɛ kodɔnna walima cɛ min masa bɛ kodɔn n'a ko na muso jiyana ni nana muso jiya ale tɛ sɔn i ka furu tugun muso min tɔgɔ bɛ jigin a tɔgɔ bɔlen don ka jigin fo a wolo la voilà bon a tɔgɔ bɛ jigin duguma dɔɔni dɔw ta bɛ kɛ milieu la dɔw ta fana bɛ kɔta dɔɔni i b'o faamu cogo min na i b'a sɔrɔ muso dɔw bɛ yen olu camancɛ ka surun muso dɔw fana bɛ yen olu camancɛ ka jan nka nin bɛ cɛ la nin bɛ muso la parce que nin bɛ kuma ni a bɛɛ de nka an ye muso ta dɔɔni ta i fana kelen fɔ cɛw kan de sabu bɛna fɔ an jɛ ala ka faamu ɲuman di bon o ye misali dɔ de ka di mais o ɲɔgɔnna bɛ se ka kɛ cɛ dɔw fana na n'a sɔrɔ a bɛ faamu a bɛ cɛ la cogo min na a bɛ muso fana na ten ni cɛ fana don a cɛ sugu fana ala ma o da mɔgɔba bangeni kama n'a sɔrɔ a bɛ faamu a taamasiyɛnw ka ca o la dolo bɛ don nin kɔnɔ k'a dɔn e yɛrɛ ye mɔgɔ jumɛn e ni mun de ka kan i fana kan ka mun de kɛ yala i yɛrɛ fana ka baarakɛta ye jumɛn ye wa i b'i kɔlɔsi parce que fɛn min ka di ni fɛn bɛɛ o ye si de adamadenw ɲinɛna o kɔ parce que n'i y'a mɛn i bɛ se ɲini i bɛ dɔnni ɲini f'a ka sɔrɔ e yɛrɛ de bɛ balo la wa mɔgɔ si tɛ yen ko i salen kɔ k'i bɛ dugawu ɲini i mansaw fɛ o tɛ se ka kɛ o la f'i k'a dɔn n'i bɛ dugawu ɲini walima n ye dugawu den walima n ye dangaden a ka sɔrɔ e yɛrɛ de bɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ fɔlɔ nka n'i ɲinɛna o kɔ a ka ca ala fɛ ko tɛ ɲɛ i bolo nka dolo bɛna ninnu de fɔ ɲɛna i kɔlɔsi na n'o tɛ i bɛ si dɔgɔya sɔrɔ kana to ka nin kɛ n'o tɛ a ka ca ala fɛ i bɛ kan sɔrɔ i tɛ bɔ a la nin ko ninnu to yen n'o tɛ n'i ye bana sɔrɔ i bɛ sa o la dolo nakun ye k'olu ɲɛfɔ nka bi an y'a ye olu tɛ fɔ tugun doloko la doloko kɛra ni min ye mɔgɔ i da sago i b'olu de kumakanw i b'olu fɔ nka dɔnni ma sigi i sago kan dɔnni ye dɔnni de ye wa foyi tɛ dɔnni ni dɔnni yɛrɛ tɛ